agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tantoli ami olase aw ma ni sanga ma sɔrɔ aw minnu sɔgɔnbɛ an ka kibaru sara bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni bitɛnɛ juin kalo tile 8 san 2026 aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaru kɔnɔ la kɛnɛ min na n'an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kibaruw kan an ka fintigilakaw ye wulikajɔw kɛ Gawo mara ni Kayi marabolo kɔnɔna la yaasa ka se ka jugu ani ka dagabɔ malidenw da la olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔw la jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ o sira fɛ yatimɛdenw ni o ye pipiw ye olu ye o tɔgɔla so sɔrɔ bɔlen mun ni a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw o kadara kɔnɔna la irisikaw ka kan irisikan o layɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ jumadon ni Mali ni irisi jamana ka teriya ka se ka o sɛbɛntiya marabolo kɔnɔna kibaru bɛna taa ni an ye segukaw fɛ yen nɔ maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko moto jakarta sɔngɔ tɛmɛkɔrɔ yɛlɛla bawo ko sariya mun tara ko moto baw ka boli jɔ ko jakarta ko fɔ k'a lajɛ a sɔngɔ ka se ka jigi kayikaw fɛ yen nɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka yirituru baaraw kɛ yaasa jakun o bɛ kɛlɛ cogo min na kɔkankɛyɔrɔ bɛna taa ni an ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina Faso jamana ɲɛmaa yira k'a fɔ ko misi ni a ɲɔngow ɲɔgɔndan min bɛ kɛ tiɲɛ ko kan ko ka a bɛɛ lajɛlen jɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ bawo ko a dɔw ni an danbew o tɛ taa Israel ni Iran bɛ ka mugu kɛ ka ɲɔgɔn susu kabi avril kalo la mugu ni kisɛ jɔli kun fɔra u kuma se ɲɔgɔn ma ni waati na yɛrɛ la k'a fɔ u bɛ ka commencer ka ɲɔgɔn susu ninnu de an ka wula in na kunnafoli la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli bɔn aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. An ka cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la ko wulikajɔw o bɛ ka kɛ an ka cɛbalenw fɛ yaasa jugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka maliden n'a bololafɛnw lakana o siratigɛ de la cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko Gawo mara ani Kayi marabolo kɔnɔna la sibiri juin kalo tile 6 an ka cɛfini tabaw k'u ye munumunu salo kɛ ni a kɛra sabu ye o ye jugu caman susu ka u daji
yɔrɔ mun na ni jugu tun bɛ ka ɲini ka bamanciya walo labɛn ka ɲɛsin malidenw ma olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko susuli kun fɔlɔw kɛra Gawo marabolo kɔnɔna la yɔrɔ mun bɛ n'a bɛ wele ko Doro o Doro ni o bɛ Gawo tilebiyanfan fɛ an ka cɛfini tabaw ye manganiya jugu ninnu u faralen tun bɛ ɲɔgɔn kan moto 20 ɲɔngo ka bɛnmanciya walew labɛn ko an ka cɛfini tabaw kɛla ka u bugunatigɛ u ye u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji wa ko susuli filanan o kɛra u ka mobili dɔ ni o b'u ka minɛnw doni ka taa di u ma ni o ye bɛnmanciya wale ɲɔgɔnkɛla tigilamaaw ye ko an ka cɛfini tabaw ye u ka nin mobili in susu ka a daji ka ani a kɔnɔnaminɛn bɛɛ lajɛlen cɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la a ko yɔrɔ sabanan minnu ni Gawo marabolo kɔnɔ ni an ka cɛfini tabaw ka susuli sera a ma a kɛra u ka moto dɔw moto minnu u bɛ taa dogo yɔrɔ dɔw la tujukɔrɔla dɔw la moto caman kun dogolen don fo ka taa se maramafɛn wɔɔrɔ ma cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfinitigilakaw ka wulili ni u ka larawuli ɲuman kɔnɔ u ye o sɛgɛsɛgɛ ka nin moto ninnu bɛɛ lajɛlen ka susu ka bɛɛ lajɛlen daji wa ko Kayi marabolo kelen kɔnɔna la sibiridonya kelen in fɛnɛ fɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko olumasiri tabaw u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka taa bamanciya wale ɲɔgɔnkɛla tigilamaaw u ka daga dɔ u bɛ bogoli ka t'u dogo tukɔrɔ yɔrɔ min na ka o dɔ susu Kayi marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla Sandare an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ u ka moto caman de kun dogolen bɛ u bolo tu kɔnɔna la ye nka ko an ka cɛfini tabaw u ye nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen larawi ka a susu ka a moto ni a minɛn fɛn fɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa ko baara in kɛra ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani professionnalisme ani cɛfini tabaw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na waati bɛɛ lajɛlen ka se ka malidenw ni bolofɛnw lakana ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra o kɔnɔ olumasiri tabaw ka ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ jigisigi di malidenw ma ko baaraw bɛ to sen na an ka cɛfini tabaw fɛ jamana dugukolo fan bɛɛ lajɛlen yaasa lakana bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamanakuntigi ka dɛmɛ o kadira kɔnɔna la yatimɛden minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko pupille de la nation ni jamana bɛ ka hakili to o la yɔrɔ taara ka di olu ma ni o ye o daga yɔrɔ ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na yaasa jamana ɲɛmaaso ka hakilinaw kɔnɔ Mali kɔnɔ maa si kana i yɛrɛ ye yatimɛdenya ye bawo ko maa minnu filɛ nin ye ni o ye pupille ninnu ye u somaw u tora jamana baaraw de la a dɔw tora kɛlɛ la jamana ko la ani fo ka taa se maa minnu ni olu ye u nin di jamana ma u ka denbaya ko ɲinan man ka kɛ o kɔ o siratigɛ la jamanakuntigi ko a ye a ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu baaraw ni o ye œuvre sociale ye fond de souveraineté o hakilina mun na ni a tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛmɛ n'i y'a sigi sara 3 k'a bɛ sara 2 ta ka o di ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu walew la ko nin ye o baara dɔ de ye ka sanga ni yatimɛdenw ka kulu mun bɛ u ka kɔɲɔw kunna ni o ye ENAPIMA ye o tun y'a ɲini k'a fɔ kabi san 2023 ko so ka di o ma o hakilina de kɔnɔ jamanakuntigi ye nin so in ka a jɔ k'a di yatimɛdenw ma so mun ni a jɔlen filɛ nin ko a bɛna kɛ yɔrɔ ye yatimɛdenw bɛ se ka daga ye ka u ka ɲɛnamaya kɛ a kɔnɔ cogo min na yanni u ka bɔ so ninnu kɔnɔna la wa ko u y'a jɔ a den fɔlɔ o baara kun kɛra baara bɛɛ lajɛlen kun cɛli yɛlɛmali baaraw bɛɛ lajɛlen banna ko so in kɛra so dagabana ye yɔrɔ min na ni yatimɛdenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na a yiriban fɔlɔ tigɛra kununko jamanakuntigi yɛrɛ fɛ o kɛnɛ min kan ni jamanakuntigi yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen wele yatimɛdenw ye bɛɛ lajɛlen de ta ye maa mun se mun ye bɛɛ kan k'o kɛ yatimɛw ye bawo k'a ma di maa si ye ka kɛ fala ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ fala ye don nataw la o siratigɛ la k'an bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to ni yatimɛden ninnu na maa mun ka koɲɛw kunna o ye u ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye nisɔndiyako ba ye wa nin b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamanakuntigi a jan bɛ kosɛbɛ nin sifinnaka ninnu na wa maliden bɛɛ lajɛlen de kan ka janto ninnu na bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ d'u ma cogo min na yaasa u ka somaw ta ni mun kɛra ani u somaw binni mun kɛra jamanako la u kana u yɛrɛ ye kɛrɛfɛdɛn ani fo ka taa se k'u yɛrɛ mɛrɛmɛri kɔnɔ o ni sifinnaka tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ a kɛ o la ko nin ye o hakilina ɲumanba ye Mali ni Irisi jamana ka boliɲɔgɔnma kɔnɔna la Irisikaw ka kan ni o ye langirisi ye o baara layɛnɛmayara ko kan mun ni a fɔlen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ bawo ko maa 1,200,000 ɲɔngo olu de bɛ Irisi kan fɔ teriya mun ni a bɛ Irisi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la Irisiw ka kan don a layɛnɛmayara jumadon juin kalo tile 5 Irisikaw ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Ikoromiko ye fo ka taa se an ka jamana kalanko minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa nin kan in ka laɲɛnɛmaya maa mun bɛ yen ni o ye lasigiden ye ambassadeur a yɛrɛ k'a fɔ ko Irisi kan in histoire b'a kɔnɔ ni o ye tariku ye
wa a bɛ kalan kofɔ ani fɛnɛ a bɛ irisikadenw u ka ɲɛnamaya k'a kofɔ kosɛbɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ bi u ka kan bɛ ka fɔ yɔrɔ caman na kɛnɛ mun kan ni irisikaw ka lasigiden yɛrɛ k'a fɔ jɛɲɔgɔnya mun bɛ mali jamana ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛɲɔgɔnya ka ɲi sira caman fɛ lakanako sɔrɔbosoda siraw kalanko ani fo ka taa se sira tɔ bɛɛ lajɛlen o de la ko mali kalanso 28 ɲɔngo bi sanfɛ kalanso ni duguma kalanso irisi kan bɛ ka kalan o yɔrɔ de la k'o bɛ an ka teriya ka kɔrɔsiyɛn halisa an ka jamana kalanko minisiri kɛlen ka kɔrɔfɔ ta nin kɛnɛ in kan ni o ye burahima kansɛ ye sanfɛ kalanw minisiri a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko kalanko sira fɛ irisi ye burusi mun di mali jamana ma o bɛ maa mun nafa malidenw mun bɛ kalan na irisi jamana kan bi ko a ka ca kosɛbɛ wa ko danaya ani balimaya ni ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ kalan sira fana fɛ ko dɔ bɛna fara o kologiriyaw kan sigida lakanali ko ɲɛ bunakun kan hakilina min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ ko 15 de l'environnement ni o ye tile 15 min bɛ ta k'a kɛ jakungo ani sigida lakanali o koɲɛw ye ɲinan san ta baaraw a kolobon karili kɛra an ka jamana sɔrɔko minisiri aluseni sanu ale mun tun bɛ ka premier ministre ka o nɔrɔbila kɛnɛ in kan sibiri juin kalo tile 6 ni baara in a nun donna ko 15 de l'environnement a ta ko 27nan ni o bɛna tali kɛ an ka sigida bɛ lakana cogo di nɔgɔjugu bɛ bɔ an dala cogo di ani fo ka taa se ɲɛta ani jɛya ni bɛsɛya walew bɛ se ka labɛn bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ la ko ni hakilina in a bɛ laɲɛnamaya san o san an ka jamana ɲɛmayaso fɛ ka tɛmɛ sigida lakana ko ani adamadenya sabatili o minisiriso fɛ ko ɲinata san kɛra ani AES jamana bɛ ka bolo ɲɔgɔnma mun kɛ kuma b'o la o kan kosɛbɛ ani fo ka taa se sigida lakanali ko bɛ se ka musaka mun ladon ani a bɛ kɛ sababu ye ka lakana ko mun don an ka musaka ko bunakun kan bawo ni cɛnni kɛra musakabaw de bɛ don a da fɛ yan'a ka se o musakaw ma k'a ka kan an ka bilankɔrɔ kɛ an ka kunbɛn waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la san ka cɛnnibaw nɔgɔjugu ani fo ka taa se ka banajugu kɛlɛ ka bɔ an da la o de la ko u ye tɔn min sigi kosɛbɛ san ka cɛnnidaw ani fo ka taa se ka ja kɛlɛ ani fo ka taa se an ka dugukolow kana tiɲɛ fɛn mun ye baaraw ni sanu baara ni a ɲɔngo ko nin bɛɛ lajɛlen fɛlɛw de kan ka kɛ yaasa sigidaw bɛ lakana tile 15 kɔnɔ maaw hakili bɛna lamin kosɛbɛ ka conférence de débat ka barokɛnɛw sigi ka taa se sanuyali baaraw ma ani yɔrɔ fura ni a ɲɔngo jirituru ni a ɲɔngo ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ kɔlɔsi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ani sigida cɛnniw ka maaw hakili cari o la kosɛbɛ k'o de bɛna kɛ ni tile 15 baaraw la kumaba dɔ ye minisiri muso min ka caw ɲɛsin bɛ sigida lakana ko ma yɛrɛ k'a fɔ ko sigida lakanali tɛ maa kelen kungo ye a ka kan bɛɛ lajɛlen de ka an bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka an ka sigidaw lakana ka kisi ka bɔ nɔgɔjuguw ma cogo min na an ka jamana kuntigi ale sigilen fanga la nin ye a san 5nan ye a ye kalikan kɛ tuma min na ni o ye investiture ye ka baara kɛ malidenw ye yaasa ka se ka o san 5 la ɲɛnɛmaya sifinnakaw olu bɔra ka sanga ni karidon ye juin kalo tile 7 ka se ka taa o wale ka laɲɛnɛmaya par le sport kɔnɔna la hakilina mun ni a bɔra an ka jamana sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ka bolo kan sifinnakaw caman ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan bawo ko jamanakuntigi sigili san 5 kɔnɔ a ye hakilina ni wulikajɔ mun ta ka se ka na ni yɛlɛma ye an ka jamana kɔnɔ ko o bɛ maa mun nafa bawo ko baara mun kɛra kɔnɔ i n'a fɔ an ka jamana sifinnakaw ka minisiri Abdul Kasim Fɔnba a y'a lase cogo min na ko jaabi minnu kɛra san 5 in kɔnɔ a bɛ maa mun nafa o dɔw ye an ka finitigilakaw kologiriyalen ye ka se sɔrɔ juguw kan ani fo ka taa se yɛlɛma kura min bɛ ka don kiriko bunakun kan ani sariya sunbaw fo ka taa se maliden bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ta ye cogo min na ha ka ja fo ka taa se an ye AES fara ɲɔgɔn kan kulu min bila sen kan ni o baaraw kɛra bangi ani carte biométrique o na a ɲɔgɔn caman baaraba mun ni o bɛ ka kɛ minisiri ka kɔrɔfɔw la k'o de b'a to bɛɛ lajɛlen kan ka danaya sɛmɛ an ka jamanakuntigi la bawo k'a bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka fara ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kan malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka se ka o baara kɛ san 5 in kɔnɔ ko jaabi minnu kɛra a bɛ maa mun nafa tunganankɛw ka sigiba mun kan ka kɛ ni o ye forum international de la diaspora ye o siratigɛ la an ka jamana maliden mun sigimɛ kɔ kan o ka minisiri Musa Atayer ale ye italikaw ka lasigiden ka a bisimila bawo ko ni tungarakaw ka jɛkulu jalajɛba in kɔnɔna la Itali jɔyɔrɔ bɛna bonya a la kosɛbɛ o de la italikaw ka lasigiden ni o ye Lorenzo Tomassoni ale ni an ka minisiri ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bawo ko ka sanga ni kɛnɛ belebeleba in ye n'a bɛna kɛ
juillet kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na Bamako ko a bɛna ɲɛsin kosɛbɛ tungalankew jɔyɔrɔ ye jumɛn ye u bɛ se ka na nafolo mun labaara jamana kɔnɔna la nɔ ani fo ka taa se ka tunganata sira juguw ka o baaraw kɛlɛ ni ka se ka tunganakɛ minnu bɛ fɛ ka na jamana kɔnɔ ka baara d'u ma u bɛ se ka bolo yɛlɛma cogo min na jamana yiriwali baaraw kama o n'a damataw ko kumaɲɔgɔnya b'o la o de kan kosɛbɛ Itali jamana yɛrɛ k'a fɔ a labɛn bɛ cogo suguya bɛɛ lajɛlen na ka se ka an ka jamana kɔkɔrɔma don ni kɛnɛ beleba minnu bɛna sigi wa ko Italikaw ka maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani malidenw minnu bɛ Itali ko bɛɛ lajɛlen ma dɔn o fanga bon kosɛbɛ o de la k'a ka kan jamana fila ka se ka bolo ɲɔgɔn ma yaasa tungarange minnu bɛ yen nɔ k'u ka hakɛw lapasa h'a ka ja minnu bɛ fɛ ka na jamana kɔnɔ ka na baaraw kɛ ka sira d'u ma ani minnu fana bɛ fɛ ka bolo yɛlɛma yɔrɔ kɛ ka musaka d'u ma u ka se ka baara kɛ jamana yiriwali ni a ɲɛtaw kama Kebamate fan fɛ ka fiɲɛni b'an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye Bilakaw fɛ yen nɔ ka sanga ni bi tɛnɛ juin kalo tile 8 ye Bilakaw ka préfet ani maire olu ye munumunu salo kɛ ka taa se finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma yaasa ka se ka taa u lahalaw u ɲini u bɛ cogo min na Bilakaw ka préfet ni o ye Yusuf Bakari Traoré fo ka taa se maire Mamadu Samake u ka munumunu salo yɛrɛ k'a fɔ finitigilakaw minnu bɛ bila cercle kɔnɔna la u lahala bɛ cogo di ani fo ka taa se u bɛ ka baara kɛ cogo min na k'u ka taama kun ye ka taa u ɲɛ da u kan finitigilakaw ka dagayɔrɔ u taara se o ma ani fo ka taa se finitigilakaw ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la ni o ye peloton garde national ye centre de secours routier protection civile maison d'arrêt ani fo ka taa se CSRF commissariat o ye wulikajɔ kɛ ka se nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka taa baara ninnu lahalaw k'o lajɛ Kayikaw fɛ yen nɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ ka maaw galabu foni ka kɛ jiri turu kan bawo ko n'a ma ɲɛ n'an ye jiri tigɛ a ka kan an ka jiri turu yaasa ka se ka kungo k'o lakana jirisun 1200 ɲɔngo o de ye turula Sajolakaw fɛ yen nɔ u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni sanu tun bɛ bɔ yen kɔrɔlen sanubɔyɔrɔ kɔrɔlenw ko ka se ka jiri turu o la yaasa ka kungo olu lakana ka an ka sigidaw lakana o de la ko Koropoto kɔnɔna la ni o bɛ Sajola fɛ ni jirisunba in ko a y'a turu a kɛnɛba in na hakilina mun ni a bɔra Sajolakaw ka minibɔyɔrɔ mun bɛ yen nɔ ani fo ka taa se Alit-God olu ka hakilina kɔnɔna la Segukaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Jakarta sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛlen don an bɛ waati min na ko bi ko ka sɔrɔ kuma mun na jamana ɲɛmaayaso kuma hakilina ta ko motoba minnu ni olu cylindre ye 125 mètres cube ye ko olu bolili ka jɔ ka bɔ dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna la ko o hakilina in kɔnɔna de la dɔrɔn Jakarta sɔngɔ tɛna ka bɔ 80,000 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 100,000 na Segukaw fɛ yen nɔ dugudenw yɛrɛ k'a fɔ olu m'a faamu kun jumɛn de la sɔngɔ balila ka yɛlɛ nin cogo in na ta o de la k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw marabolo ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔngɔ kelen ka sigi Jakarta kama sɔngɔ kana tɛmɛ kan ko nɔn tɛ ko a ko bɛ ka kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin dugudenw ma bi an bɛ waati min na Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ Segu dɔngɔ tigilamaw ye hakili falen kɛ an ka yɔrɔ salen kɔrɔba mun bɛ ni o ye patrimoine ye an bɛ se ka an janto la cogo min na k'a lakana kɛ k'u kan kosɛbɛ ko Segu dɔngɔ tigilamaw olu jɔyɔrɔ an ka yɔrɔ salenw na ko ka se ka o kɛ kumakun ye k'o kɛ kalanbolo ye k'a ɲɛfɔ Tɔnbukutu Segu dɔngɔ tigilamaw ye bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Tɔnbukutu ye Segu dɔngɔ duguba ye ani an ka yɔrɔ salenba mun bɛ yen ni o ye patrimoine ni an ka yɔrɔ kɔrɔbaw ye olu bɛ se ka lakana cogo di fɛlɛ dabali mun kan ka kɛ o kan ko hakili falenfalenw ani kumaɲɔgɔnw kɛra o yɔrɔ nafamanba mun ni o b'an ka jamana lakodɔn diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani tarikuw la ko ka se ka o yɔrɔ ninnu ka o lakana Gawukaw fɛ yen nɔ wulikajɔw kɛra Gawukadenw fɛ chambre de commerce ani fo ka taa se jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ye tun bɛ nin kɛnɛ kan ka hakili falen kɛ ko taji ko lahalaw sɔngɔ gɛlɛyaw ani taji bɛ se ka don cogo min na
ko yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka i nin don a la taji nacogo ani taji lakanacogo bɛɛ ka se ka o faamu taji feerelaw taji baarakɛlaw société civile bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan ko yaasa gɛlɛya bɛna ka kɔnɔna la gɛlɛya bɛ se ka kunbɛn cogo di ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka se ka bonya o la ani bɛɛ lajɛlen ka kɛta kɛ a kɛ jumɛn ye yaasa taji gɛlɛya mana na gawukaw bɛ se ka a kunbɛn cogo min na o hakili falenfalen n'a damataw o de kɛra kɛnɛ ye a kumakun ye korokaw fɛ yen nɔ ko jiko gɛlɛya de bɛ maaw la maa min ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ burkina faso jamana kɔnɔ la ka na mali jamana kɔnɔ o siratigɛ la ko a bogotigiw bɛ kilomɛtiri caman de kɛ ka taa ji ɲini o de la ka taa ji ta butɔn na k'a da u kun kan walima dɔw bɛ taa nɛgɛso la a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin maaw ma korokaw fɛ mun y'u sigiyɔrɔ bila o de la k'u b'a ɲini sigida ɲɛmaaw fɛ ani baɲumankɛlaw fɛ maa min bɛ se ka dɛmɛ don u ma yaasa u bɛ se ka jibondon dɔ sɔrɔ cogo min na k'u ka baaraw kɛ seko ni dɔnko kɛnɛ kan Guima National ani fo ka taa se Michel Goma ni olu ye Mali ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔlɔnbɔla ba fila ye ka sanga ni u y'u ka ɲɔgɔlɔn kɛnɛ mun sigi ka sanga ni nin dɔgɔkun kɔnɔna ye o kɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ bi sɔgɔmada in na ɲɔgɔlɔnbɔla fila ninnu taara an ka seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ yen nɔ ka t'u ka kɛnɛ ka taa bonya sigi a kɔrɔ ani seko ni dɔnko minisiri ye baara ni wulikajɔ mun kɛ u ka kɛnɛ in ka se ka kɛ sewa ye mun kɛra juin kalo tile 6 don ni seko ni dɔnko tigilama ba fila ɲɔgɔlɔnbɔla ba fila n'o yɛrɛ k'a fɔ ko Mamu Dafe bɛ wulikajɔ ni baara mun na ka seko ni dɔnko tigilamaw dɛmɛ u bɛ a fɔ o baaraw la wa u yɛrɛ labɛn bɛ olu ye siraba minnu kɛ ani u tɛmɛna sira mun fɛ ka sifinnakaw dɛmɛ maa mun bɛ fɛ ka nin sira ninnu ta wa k'u b'a ŋaniya don nataw la ka se ka yɔrɔw yɛrɛ sigi yɔrɔ mun ni o ye kalanbulon ye santiri mun bɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw sifinnaka mun b'a ŋaniya ka ɲɔgɔlɔn bɔ ka formation kɛ u kun kalanbulon n'a ɲɔgɔn yaasa u bɛ se k'u ka dɔntaw giriya ka sɔrɔ ka nin baara in daminɛ minisiri Mamu Dafe yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko nin maaba fila ninnu maa dɔnnenba fila ninnu ɲɔgɔlɔn sira fɛ Mali ni Côte d'Ivoire olu ka fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ farafinnaka ɲɔgɔnminɛ ani farafinnaka keleya k'o kofɔ kebamute fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. kibaruw bɛna taa ni an ye Burkina Faso jamanaw ye hakili ko concours de beauté cɛya ɲɔgɔn dan misi ni a ɲɔngo sira fɛn fɛn ni bɛɛ lajɛlen de kɔn bɛ Burkina Faso dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ bawo k'u y'a ye k'a fɔ ni concours de beauté ni a ɲɔngo misi ninnu a tɛ taa jamana danbe kɔnɔna la bawo kuma dɔw la ko bɛ k'a kɔnɔ ko mun ni o tɛ an tabiyaw ye diɲɛ jamana wɛrɛw ka finidocogo n'u ka koɲɛw olu de bɛ lapasa nin kɛnɛ na ɲɔngɔw kunna kuma dɔw la a bɛ an danbe ani an ka kokɔrɔw a bɛ dankari kɛ o de la jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin wali n'a ɲɔngɔw bɛɛ lajɛlen kɔn bɛ Nigeria jamana finitigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye dɛmɛ don maa 300 ani maa 60 de ma minnu ni olu k'u minɛnen don Bamaɲa waleɲuman kɛlɛtigilamaw fɛ ko u ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ juguw bolo Nigeria kulu mun bɛ yen n'u b'a wele ko Mandara kɔnɔna la ni a bɛ Borno Nord-Est Nigeria jamana kɔrɔn fan fɛ ko ni maa ŋaniya jugu minnu bɛ yen ni o Bamaɲa waleɲuman kɛlɛtigilamaw ye minnu ni olu ni Boko Haram bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'u b'u wele ko Jasiw olu de tun kɛn bɛ ka ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen lasɔgɔ ka sanga ni finitigilakaw ka wulikajɔw ye ni maa ninnu sera ka kanabila sɔrɔ Maraku jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2026 mai kalo kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni o ye turisiw ye maa minnu bɛ taa yɔrɔ sahalenw lajɛ ko maa 7 ni kɔ o de jiginna Maraku jamana kɔnɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Maraku jamana a bɛ ka kɛ
tourisme jamana ye ni ye ɲina san ta ka a suma sango la kɛmɛ sara la 7 farala kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Maroc artisanat ani fo ka taa se tourisme ko bunakun kan a bɛ ka nafolo ladon wa a fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ. Tunisie jamana kɔnɔna la nisɔngoya yiraliyaw ye taama kɛ ka taa se diɲɛ segin naani tɔnba kulu mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ tunkarankew ka kɔɲɔw bunakun kan ko au commissariat des Nations Unies pour les réfugiés Tunisikadenw taara ka taa u jɔ o da la bawo ko maa caman de bɛ Tunisie jamana kɔnɔ papier tɛ maa minnu bolo minnu bɔra farafina jamana caman kɔnɔ ka taa se Tunisie k'olu b'a ɲini k'a fɔ sans papiew kana to u ka dugu kɔnɔ ko sɛbɛnfura tɛ maa min bolo k'u ka gɛn. RDC jamana kiiritigilama dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ tribunal dɔ ye maa 54 ka olu de ɲangi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u nɔ yera wulikajɔ dɔw la wulikajɔ minnu ni a kɛra sababu ye ka maa 9 ka a faga maa ninnu na ni maa 2 bɛ yen nɔ olu tun bɛ baara kɛ Nations Unies ka expert 2 siratigɛ la maa 54 minnu ni tɛgɛ dara a kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka u bɛɛ lajɛlen ɲangi si mun bɛ kaso k'o kɛ bawo k'u ye wale mun kɛ u ye jolibɔ mun kɛ ka ɲɛsin maaw ma ni o ye maabaw ye fintigila ka ɲɛmaa dɔw b'a la ani fo ka taa se diɲɛ mɔgɔmatigibaw Congo RDC jamana kɔnɔ ko ani ɲangini ma a man ka to n'a ma ɲangi wa ɲangini bere kan ka giriya kosɛbɛ. Philippines jamana kɔnɔna la maa 4 ɲɔngo olu de nin tora dugukolo yɛrɛyɛrɛ dɔ senfɛ yɔrɔ mun ni a kɛra u ka jamana wɔgɔdonya fan fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ in a fanga kun ka bon kosɛbɛ k'a taara i jɔ fo mayetidi 7 o ɲɔngo la fiɲɛ fanga ka bon dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔrɔ mun kɛra tɛnɛdonya in na ko wa ko a kɛra sababu ye maa 200 ɲɔngo olu de jogina wa so camanba de bɛ yen nɔ ni olu forona sigida ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ u bɛ ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa maa mun bɛ nin sigida in na ka se ka u lakisi ka bɔ dugukolo yɛrɛyɛrɛ a kɔlɔlɔ ma. Faransikaw ka jamana kuntigi kɔrɔ ale furumuso tanyana Jacques Chirac furumuso ni o ye Bernadette Chirac ye kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko a miniji dɔgɔyara ka sanga ni jumadon ye juin kalo tile 5 ka a si sanga to san 93 la o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmara Faransikaw ka kunnafoni siraw u senfɛ. Israel ni Iran kuma mugu ni kisɛ kɛ ka ɲɔgɔn bon kabi avril kalo la ni kuma kun kɛra ko cessez-le-feu mugu ni kisɛ ka jɔ o ni ɲɔgɔn cɛ nka ka sanga ni nin dɔgɔkun kɔnɔna ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Israel ni Iran u ye ɲɔgɔn susuli daminɛ o mun n'u bɛ dankari kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kumaɲɔgɔnw bila sen kan Russie jamana ɲɛmaaw ani Ukraine ɲɛmaaw cɛ yaasa mugu ni kisɛ mun ni a bɛ sen na a mɛnna n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛnibaw lase jamana ninnu kɔnɔna la u ka se ka jɔ ka na ni bɛn ni keleya ye kɛlɛ ka ban Russie jamana ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ne bɛ dan siri an ka wulalen n'a kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kibaru sira bɛɛ lajɛlen na ani se jani sugantila yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan kibaru lasera aw ma balimakɛ Va Mara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do